An balimakɛ dɔ ye n wele, ale ye yuguyugu feerela ye. Maminɛmuso dɔ de tun b'a bolo, a y'a tɔbɔtɔ k'a to lakɔli la, k'a ka ekɔli sara dɔɔni dɔɔni n'a ka yuguyugu warini ye, fo ka taa se lakɔli bannen ma. Baarako gɛlɛyara, mɛ an bɛ don min na i ko bi, ko Ala ye muso kɛ fini tabaga ye. Ɔ, muso kɛra tenitigi ye. Muso in, fini sɔrɔlen kɔ, faso teni sɔrɔlen kɔ, baara sɔrɔlen kɔ, ɔ, a ko an balimakɛ ma, a b'a ɲini a fɛ Ala kama, a ka muso wɛrɛ ɲini, ale tɛna se k'a ka sigi kɛ bilen. An bɛ min fɔ an balimakɛ o la, ko i bɛ maa min ka ɲindimi furakɛ, o de bɛ tila i ka tigɛsi la. An balimakɛ, an bɛ don min na i ko bi, n balimamuso ani e cɛ bɛ, i b'a fɔ ko sebe ani nana ye. An balimakɛ, an bɛ don min na i ko bi, i ni n balimamuso a tɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ, parce que muso fangatigi mara man di, muso setigi mara man di, muso farima mara man di. Ni muso wulila ni cɛ dusukolo ye ko fo a ka du ta, mara man di, i tɛ se k'a mara, bari cɛ fila ka sigi ti bɛn. Ni muso ye se sɔrɔ, ka wari sɔrɔ, ka fanga sɔrɔ, pour que aw ka ɲɔgɔn kan fɔ, e de bɛ cɛ dusukolo bɔ k'a da ka muso dusukolo ta pour que aw ka bɛn. O ye kunnajalen ye dɛ. N'a ma labilali sɛbɛn d'i ma kɔni, i bɛ sigi i k'a bɛɛ ye, i kana kuma, i k'a bɛɛ mɛn, i kana kuma. N'o kɛra, aw ka sigi bɛ taa ɲɛ. N fa, an bɛ waati min na i ko sisan, ne bɛ min ɲini fɛ, dɔ wɛrɛ ɲini. Walahi, ni nin tɛ bɛn bilen, nin t'i ye bilen koyi. A bɛ sanayɛlɛ de la tan. A bɛ e ye don min na, o don ni bi tɛ kelen ye dɛ. A b'a dɔn k'a fɔ ko kanu de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la, bari a bɛ sira min kan tan, ɔ, pour que mɔgɔ k'a mara, f'o ka kɛ fangabatigi ye min b'ale sanfɛ. U b'a fɔ ten ko société ye kilasi ko ye, kilasi de yɛlɛla. Fangabatigi min b'ale sanfɛ, o de bɛ se k'a mara sisan, nka e tɛ bilen. O de y'a to ni muso ye fɛn sɔrɔ, c'est pas facile an ka jamana in kɔnɔna na. N bɛ min fɔ n balimamuso ye, diɲɛ kɔnɔ fɛn foyi tɛ yen min ka farin ka tasuma bɔ. Tasuma de ka farin diɲɛ fɛn bɛɛ ye. Ne ba, tasuma n'a ka farinya bɛɛ, a wolola foyi, a ma wolo foyi la ni takisɛ tɛ, takisɛ farima. Wa takisɛ n'a ka farima, takisɛ de wolola bugurijɛ la. A n'a ka farinya bɛɛ, ale fana wolola bugurijɛ de la. Fiɲɛ bɛ tile ka bugurijɛ in k'a sago ye. Maa, i kɛra cogo o cogo, i miiri kuwa, miiri de ye ɲɔ kɛ dulɔ ye. Maa, i kɛra cogo o cogo, i miiri ko don cogo ma. Kuma dɔw la, furu yɛrɛ nege tɛ furu ɲɔgɔnma fila la koyi, nka furu bɛ laban jigiya dilan ani furu don cogo. Maa minnu da dora a la, ɲin ni nɛ bi kɛlɛ. Adamaden kana dusu bila hakili ɲɛ. Ko lajɛ ka se san 5, san 6 ma, a ko bɛ kɛ cogo jumɛn, i ka sɔrɔ ka bi ta fɔ. N balimamuso, Ala ka sababu ɲuman kɛ ka hɛrɛ ka ɲɛ. Mɛ n bɛ min gɛlɛya i ma, n bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya, tanikɔrɔba, walahi, i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na min b'i fɛ ka tɛmɛ yuguyugutigi in kan. Ten ale de b'a tɛgɛ di a ka tigɛ i kama. Mɛ n'i taara ɲɛfɛ, n'i ye ɲɛ ye, ni Ala ye si di, an bɛ segin ka na, an bɛ baro kɛ. Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma.